Bamakɔ ana lamini n'a bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn wajabate an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan k'a daminɛ ntɛnɛn ni ka n'a bila juma na kunnafoni di sɛbɛnw bɛ wuli ka jɔ min kɛ n'o bɛ jamana kunnafoni maa na wajabate an b'o de bamayɛlɛma bamanankan na jamana de ka faamuyali kɛ Mali kun a n'a kun diɲɛ kun a n'a kun sabula kunnafoni di sira caman bɛ minnu kɛ bɛ sababu ye an bɛ min fɔ k'an don Bamakɔ a ka ta ka yɛrɛ kɛ Mali fa bɛɛ ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na n'an sigira kɛnɛ kan baara in tɛ se ka kɛ abada ni maa saba ma jɛ sɔgɔmada in na Ahmed Jakite e Buwa ani ne anw de faralen bɛ ɲɔgɔn ka kunnafoni di sɛbɛn ni k'a fɛsɛfɛsɛ ni Ahmed ye yamaruya di kɛ i k'a dɔn an bɛ wuli ka jɔ bolo da sisan ni k'an gara kan sisan karamɔgɔ de b'a tungara ni maa min ye tigɛ don ko da la e t'a tɔ mɛn tuguni kana siga n bala cogo bɛ di Wajabate an bɛ foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin arajo jiɲɛgwɛ a bɛ dabiya sisan b'a sɔrɔ i k'a dɔn tulukala turulen don an na ka kunnafoni jɛnsɛn i k'a dɔn min ye maninka jamana ka taa fo Lagine fo Mauritanie frontière la a directeur ba a tɔgɔ de ko Bouakar Fane a n'a ka cɛdenw an ka foli b'u ye Wajabate ne bɛ n bolo Bouakar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don Wajabate i k'a dɔn miliyari 24 n'a kunkanfɛ Wajabate nin kɛra sugu bulon ye min kɔni ni sɔmin kelen don k'a fɔ ŋanamu don sɔmin kelen don k'a fɔ min kɔni ye janfa ye i k'a dɔn a bɛ ko in ju la sabula a ko ma jɛ sɛbɛnnikɛla ko ni maa min ye jateminɛ kɛ Wajabate k'a dɔn cakɛda minnu ni marché taara ka di olu ma Wajabate k'a dɔn a ko bɛ maa kamana gan i hakili la kosɛbɛ Général Malien Sarr miliyari 7 n'a kunkanfɛ Société Falaise Mali miliyari 4 n'a kunkanfɛ Général Malien Sarr tuguni i k'a dɔn a tɛ fɔ ka se a dan na ani Société Nationale de BTP Société Afrique Travaux Wajabate i k'a dɔn nin damanda kɔni sɔmin kelen don k'a fɔ suɲɛni kelen don ŋanamu kelen don yalima minisiri min n'ale bɛɛ sécurité kunna Wajabate Alaji Shagina Takiw ko sɔmin kelen don a la k'a fɔ n'a m'i jogo dɔn n'a m'i jija transition gɛlɛya bɛ sɔn ka bɔ ale de fanfɛ sɔrɔsi kunda Wajabate k'a dɔn mɔgɔw tɔnsi jɔlen don maa si ma se k'a faamu ministre de la sécurité et de la protection civile Wajabate i k'a dɔn min ye DFM ye olu tɛ se ka diɲɛ foyi kɛ diɲɛ na ni ministre t'a kalama u ye nin wuli ka jɔ in ani nin sugubulon in da k'a kɛ haraba Wajabate k'a kɛ dogo ni dogo ye Wajabate i k'a dɔn teri kunda don wa an yɛrɛ ka maa don wa yalima an yɛrɛ de b'a ko camancɛ la wa maa bɛ ɲininkali kɛ Wajabate a fɔra ko minan dɔw ka san minan minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ équipement militaire o fana k'i bɔ a la baara dɔw fana kan ka kɛ Wajabate min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ so minnu n'o dilanlen don sous-officiers ye Wajabate k'a dɔn blocs b'a la siyɔrɔw b'a la restaurants b'a la ani bloc diagnostic Wajabate nin damada sugubulo de don a wari kasabi ka bon fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko nin ɲɔgɔn na suguba n'i ma ɲɛ k'a fɔ i b'a bolo da jamana kɔnɔ a se ka kɛ dogo ni dogo ye Wajabate k'a dɔn tabale de bi gosi k'a kunnafoni jɛnsɛn cakɛda fɛn o fɛn bɛ yen ni se b'u ye n'olu bɛ nin baara in kɛ bɛɛ lajɛlen b'i kanbɔ awa k'i ka wari hakɛ fɔ min da ka nɔgɔ min da ka ɲi Wajabate a bɛ ta ka d'o de ma sɛbɛnnikɛla ko in ma kɛ ten koyi sabula nin ko in kɔni u y'a dibi Wajabate k'a dɔn ka ko in bɔ ka taa bin u yɛrɛ nɛgɛkɔrɔ ngami sɛbɛnnikɛla ko wele bilala cakɛda minnu ma ni ka sugubulo don olu ma Wajabate sɔmin kelen don awa k'a fɔ suɲɛni yɛrɛ de don wari in kasabi fanga ka bon cogo min na Wajabate tɛ ka kɛ dogoni ye awa an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra min ye Asimu Goyita a bɛ kule k'a bɔ Wajabate jamana ka fura k'a jɛ Asimu Goyita a bɛ wuli ka jɔ la jamana ka fura k'a jɛ nka n'a fɔra a ka minisiri sɔrɔdasi dɔ bɛ yen Wajabate ni ɲɔgɔn na miliyari caman de miliyari 24 o sugubulo k'o kɛ dogoni dogo ye o kuma mun kelen don sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in bɛ fɔ koyi a ko sabula a Société Nationale de BTP i k'a dɔn awa dɔ dɔr'olu ma Afrique Travaux Wajabate ka taa se awa société caman bɛ yen sɔmin kelen don minnu ye minisiri yɛrɛ nagakɔrɔ sociétés ye Wajabate a ŋanamu fanga ka bon a bɛ hadamaden dusukun yɛrɛ de tiɲɛ a ko n'i y'a ye bɔ kɛra kalama a kɛra
Bojabati a fɔra jamana sarabolo caman de be sugu bulo kan n'a fɔra ko a wari kasabi sugu dɔ be ni wari ser'o ma Bojabati o sugu bulo tɛ se ka dogo I k'a dɔn k'a fɔ den k'a kɛ nkɔrɔ o bɛ kɛ sugu bulo minnu na o dɔnnen don Bojabati mina dɔw be yen I b'a sɔrɔ a kɛbaa man jan a feerebaa man jan a dɔbaa man jan ɔ I k'a dɔn marché restreint Bojabati a bɛ se ka k'o la nka nin ɲɔgɔn na sugu bulonba Bojabati cakɛda dɔw sigira sen ka haraba nin sugu bulo in kama sɛbɛnnikɛla ko o de ye ko in fiɲɛmayɔrɔ yɛrɛ ye a ko maa ban a mankan dan dɛ sabula mini ni mini kan ka kɛ a baaraw la n'o ma dafa walima a ma ɲɛ Bojabati k'a dɔn a bɛ kɛ lebu ye sɛbɛnnikɛla ko transition du bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔlen don k'u lajɛ sabula sɔrɔsi ko don u yɛrɛ nafura dama kana bila bi la u ye kumakan min fɔ suɲɛni ko la min ye jamana ye I k'a dɔn san 10 san 20 kɔfɛ u bara k'a bɛɛ lajɛlen yuguba Bojabati n'o bɛɛ lajɛlen bɛ yuguba kura min bara ka kɛ yalima suɲɛni kan ka k'o kɔnɔ wa min kɔni jɛlen don ministre cɛjɛ I k'a dɔn ministre de la sécurité Bojabati k'a dɔn sɔmi kelen don a la k'a fɔ a ma jɛ a ka jɛlenya in kɔni dɔn tɛ kosɛbɛ sabula ani marché dara ka di cogo min na Bojabati miliyari 12 I k'a dɔn dɔw kelen y'o sɔrɔ sabula wari kasabi miliyari 24 I tɛ se k'o kɛ dugudugundi dugu ye abada Bojabati ko jamanadenw tɛ b'o kalama sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ bolo kan min ye général malien ye ka taa se société Falaise Mali I k'a dɔn général malien tuguni ani société nationale de BTP société Afrique Travaux Bojabati I k'a dɔn ani tɔw u ye nin wulikajɔ ani nin bɛn min kɛ jamana kɔ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko mankan dan tɛ sabula a dalen filɛ kɛnɛ kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don karamɔgɔ dɔ tugura ne bɛ n tɛgɛ don joona le pays jamana fasiriba n'o ye Mama Paga Mama Paga ko karamɔgɔ dɔ tugura min ye an ka BTP ye sira dilanw ka taa bila sojɔ la karamɔgɔ dɔ tugura maa minnu y'o baarakɛbaaw ye entreprise a ko ala tɛna mɛn min ye entrepreneur caman ye olu kɔni bɛna t'u ta da min ye pôle économie na dɛ I y'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko malikura ko kuma min bɛ ka fɔ karamɔgɔ dɔ tugura ŋanamu hali bɛ o de ɲɔɲalen bɛ a ko mun ni mun de bɛ nin ko in kɔrɔ a fɔ n ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ karamɔgɔ dɔ tugura min ye direction nationale de l'urbanisme de l'habitat ye ale ɲɛmaa kura n'o ye Amadu Dumuya ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli caman kɛ karamɔgɔ dɔ tugura a nafura dama a y'a yira k'a fɔ min ye cakɛda in ye a jɔyɔrɔ ka bon maliko la janko malikura ko kuma min bɛ ka fɔ jamana marabaaw fɛ o kuma bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa a ko min ye Mali sira dilan ye karamɔgɔ dɔ tugura I b'a ye k'a fɔ dibidibi camanw de bɛ min ye foroba nafolo ye o min ta bɛ ni ka bila entrepreneur ka wasa kɔnɔ karamɔgɔ dɔ tugura o k'a ta ni k'an ka foroba siraw dilan n'a ye a ko nafolo ninnu a bɛ ka tunu I b'a fɔ ko to binna nugu la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ tugura jɔnni bɛ se ka da nin ko in na min ye colonel Asimi Goyita ka banmuru kɔrɔtalen bɛ docteur Sogɛli Kukala Mayiga o fana ka banmuru kɔrɔtalen bɛ jɔn de kelen b'i ja min ni k'i dafa an ka foroba wari la karamɔgɔ dɔ tugura ni karati kɔ sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko min ye sira ko ye ka taa bila jamana yɛrɛ ka soko la karamɔgɔ dɔ tugura dibidibi o bɛ jamana ka so jɔlenw la min ye logement sociaux ye karamɔgɔ dɔ tugura I b'a ye k'a fɔ nafolo minnu dira ni ka so jɔ nafolo ninnu caman a ŋanamu na min ye sow ye a kan ka di maa minnu ma a ŋanamu na karamɔgɔ dɔ tugura maa minnu da b'o ko la k'a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ kɛra k'a dɔn piyan o kuma min ye pôle économique k'u bɛ taa jɔ a ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye directeur kura n'o ye Amadu Dumuya ye ale kɔni kɛmɛ k'a yɛrɛ ko k'a jɛ nin ko in na min ye urbanisme a jɔyɔrɔ ye min ye malikura ko la k'o kɛ a ko min kɔni y'o baara o bɛ kɛ fo ka se a dan na sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ karamɔgɔ dɔ tugura lisi dɔw yɛrɛ kɔni bɔra ka ban maa dɔw kɔni tɔgɔ b'o kɔnɔ minnu tɔgɔ b'o kɔnɔ karamɔgɔ dɔ tugura k'a dakusi de ka bon fo k'a dama tɛmɛ maa minnu don bonya b'u kan maa minnu don u ye baara kɛ forobacaw la karamɔgɔ dɔ tugura o n'a ta o ta u nɔ bɛ ŋanamu na sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ tugura min ye directeur kura ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale kɔni taara cakɛyɔrɔ min na jamana ka miliyari kasabi caman de bɛ bila o ka danganiya kɔnɔ min ye baara minnu kan ka kɛ karamɔgɔ dɔ tugura ni ka Bamako ɲɛda k'a yɛlɛma o kuma k'a bɛ nin cakɛda in de bolo sabu ni siraw ma ɲa ni yɔrɔbaw ma dilan min ye gouvernement ka cakɛyɔrɔbaw ye n'olu ma dilan karamɔgɔ dɔ tugura ko Bamako kɔni a ɲɛda tɛ se ka ɲa abada nafolo min kan ka don o la k'o kan ka tunu wa maa minnu y'o baara kɛbaaw ye karamɔgɔ dɔ tugura k'olu
kanga bila ka hakɛya minɛnw de kɔnɔ o kuma min y'u ka jilenw ye ka taa bila ka kartu la k'a y'o bɛɛ lajɛlen dilan min tun tɛ ka kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana ka baarakɛlaw k'u kɛ i b'a fɔ ko falatɔ i b'a fɔ ko yatimɛ a ko jamana baara ma s'o ma a ko jamana baarakɛlaw kan ka baara kɛ ni wasa ye minɛn man ka dɛsɛ u bolo min ye hakiliw kan ka sigi min ye baara a kan ka k'a kɛcogo la karamɔgɔ daba tun i b'a ye k'a fɔ ko kun tɛ kɛ kunun ko ye o kuma bi kɔni k'a ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen bila u ka minɛn nin kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun u ka taa ni baara ye o kuma gasi t'u la o kuma nɛrɛ t'u la sɛbɛnnikɛla ko a ko région kura minnu bangera an ka jamana in kɔnɔ min ye o région ye ɲɛma kura minnu kan ka sigi urbanisme kunna a ko olu fana sugandira baarakɛla min kan ka kɛ Bamakɔ karamɔgɔ daba tun ni ka tila ka Bamakɔ ɲɛda k'a yɛlɛma a ko région fana ɲɛda kan ka yɛlɛma o kɛcogo kelen na Kucala Joyila Ɲoro Nara karamɔgɔ daba tun sigi kɛmɛ k'o ɲɛmaw ma kɔnɔ o kuma min ye Malikura ko kuma bɛ ka fɔ min ye o région ye karamɔgɔ daba tun n'i donna dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ k'i donna duguba kɔnɔ sira b'o ko fɔ jardin public b'o ko fɔ espace vert b'o ko fɔ jamana yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ nimo b'o ko fɔ a kan ka jɔ hakɛya minnu kɔnɔ ka taa bila peinture la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura n'o ma k'a kɛcogo la n'i donna dugu kɔnɔ dɔrɔn i bɛ ɲigi a la a ko Bamakɔ kɔnɔ bi ko de bi yan koyi sabu n'i bɛ Bamakɔ k'ali t'a dɔn tuma dɔ la k'a fɔ k'i bɛ capitale ba kɔnɔ o kuma ko k'a sababu kɛ mun ye Mali ye sɛgɛnbaatɔ jamana ye wa a ko wari tɛ don a donda de fɛ min ye wari tila wari buruja karamɔgɔ daba tugura n mago t'a la karamɔgɔ daba tugura n tɛ siran maa ɲɛ a ko k'i bɛ an ka jamana baara foroba baara de fɔ n'o ye maa minnu bɛ n'u ja de minen bɛ foroba wari k'a tila ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye u tɛ siran kaso ɲɛ kibo de an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye directeur kura n'o ye Amadu Dumuya ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni kasobon y'u k'a furan k'a jɛ maa minnu bɛna to u sigiyɔrɔ kɛ kasobon kɔnɔna ye ko o ka ca kosɛbɛ sɛbɛnfura kɔnɔ dɛ siga t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ Mama Epaga ale ka sɛbɛnni don Jabate i bɔra ka min fɔ wulibali don sabula jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ni maa o maa b'a fɛ ka société sigi sen kan BTP min wajibiyalen don i kan jamana ingénieur jamana technicien i b'olu de ta ka bila cakɛda la o de bɛ kɛ sababu ye min b'a to i bɛ licence sɔrɔ nka teli nganamu ni ye ingénieur ta u ka kuma ka ca mana jamana technicien ta u bɛna dɔnyɔrɔ n'a bɔrɔ caya wari don mɛngu u bɛ taa diplôme langolo caman sa i k'a dɔn ka maa wɛrɛ ta k'olu bila cakɛda in na e m'a ye sobaw mana jɔ a bɛ bɔ ka bin a tɛ bɔ karila ka e m'a ye sira mana dilan cogo cogo BTP ninnu fɛ e m'a ye sira bɛ gɛlɛya samiyaji kelen dɔrɔn hali fila tɛ Amadu Dumuya ka kɛlɛ ju y'o de ye a jo dɛ wa an b'a ko kɛlɛ la Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana Jabate k'a dɔn hali bi Mali ka gɛlɛya ban dɛ Jabate wulikajɔ ani jateminɛ min ye foroba cakɛlaw ye olu ka taa kulekan dun bɔra kabini a ma kɛ faama caman ko ayiwa concours min kɛra baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ concours jɛlen concours ɲuman Jabate maa 800 ani maa 7 fonctionnaire Jabate k'a dɔn olu de kun ye ɲɔgɔn da kɛ olu gagnena u taara ka bila fonction publique baara la nka sisan kokura min don ne don a la Jabate k'a dɔn kalo 6 formation f'i ka t'o kɛ sɔrɔsiya kala i k'a dɔn ani faso kanu ani faso baara kanu u k'o de ma éducation civique Jabate nin baara minnu ayiwa maa minnu ye concours in sɔrɔ maa 807 cɛ bɛɛ muso yɛrɛ bɛɛ Jabate k'a dɔn u y'u doni ni ka bafo sɛgɛrɛ bafo o ye Segu jamana ye sɔrɔsi k'a dɔ bɛ yen olu tɛ tulonkɛ Jabate k'a dɔn u bɛ taa sɔrɔsiya baaraw kala i k'a dɔn sɔrɔsiya girinkajɔw Jabate k'a dɔn jamana yɛrɛ kanu ani jamana bɛ lapasa cogo min u bɛ t'o de kala Jabate i k'a dɔn fali yɛrɛ sɛngɛ kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko awa kabini don min u senw juna ye maa minnu b'u kala u ka karamɔgɔw Jabate k'a dɔn awa n'i nana sɔrɔsiya baara kan sɔrɔsi minɛnw de bɛ d'i ma dɛ Jabate k'a dɔn a samaraw a dulokiw i k'a dɔn ka taa se fugulaw n'a sɛnjorow ma o yɛrɛ girinyana dɔw ma dɔw sina ka sari ka bi ten ka sɔrɔ hali formation ma daminɛ sɛbɛnnikɛla ko nin ye kojuguba ye nin ye maloyaba ye nkalon b'a don ɲɛ a dugusɛjɛ a t'o ɲɛ Jabate kabini formation in nana daminɛ a nana dɔ k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ min ni min fɔra sɛbɛnfura la yar'u kana nkalon sabula a fɔra ko concours in bi kɛ k'a daminɛ san 18 san 35 olu de bɛ se k'a girin n'a boli ni awa sɔrɔsiya kɛwalew kɛ Jabate a yɛrɛ k'a fɔ dɔw b'a la san 50 san 60 Jabate olu bɛɛ
lajɛlen dugura ka t'u don baara in na u bi sari ka be n'a fɔra hali u ka boli yanni yanjɛ karaw bɔjɔtɔ u b'o ta ka dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ban tɛ ko ye ko in girinya a n'a boli na ayiwa a k'o kɛli sɔrɔsiya gundo kɔnɔ bɔjɔbate muso minnu b'a la bɔjɔbate jaja caman de tun b'a la o lasiritɔ don bɔjɔbate k'a dɔn dɔw ka tin bɛ se ka wuli ten u b'o cɛ gara ka suma sɛgɛrɛ a bɛ dɔn k'a fɔ nin kɔnɔma don u bɛ taa n'o ye lopitani sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn a kɛra gɛlɛyaba ye nin bɛɛ lajɛlen kun dun ye jumɛn ye bɔjɔbate k'a dɔn a ko min ye natabaya ye min kɔni ye nkalon ni namara ye o tɛ jamana dilan sabula nin n'a damanda min donnen filɛ a ko la bɔjɔbate k'a dɔn i tɛ kɛ fonctionnaire ye fo i ka taa sɔrɔsiya kalan a n'a baaraw kɛ bɔjɔbate i k'a dɔn sɔrɔsiya kalan n'a baaraw dun tɛ taa girinkajɔ kɔ a ko don min ninnu bi fara ɲɔgɔn kan SNJ la k'u tila sɔrɔsikaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula u bɛna ayiwa sɔrɔsikalaw kɛ bɔjɔbate k'a dɔn kuma caman fɔra ɲinan da in min ye nin kɔnkuru in ye a jɛra i k'a dɔn namara ma se ka k'a la sɔni ma k'a la bɔjɔbate fɛn min ni fɛn minnu fɔra a dalen filɛ kɛnɛ kan nin ye sɛbɛnnikɛla ko olu ye kunnafoni min mɛn ka bɔ Bafo Segu jamana na bɔjɔbate k'a dɔn kunnafoni duman tɛ sabula maa minnu b'a la n'olu talen bɛ ka dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ bi o de ka ca kojugu fo k'a fɔ k'a to ten sabula i k'a dɔn min ni min fɔra o kelen tɛ k'o dafa bɔjɔbate k'a dɔn kun kan ka min ni min kɛ o ma kɛ bɔjɔbate a fɔra si min n'o kan ka taa i k'a dɔn baara la bɔjɔbate o tɛ dɔw yɛrɛ y'u to baara wɛrɛ de la bɔjɔbate k'a dɔn u b'u dahirimɛ sɔrɔ o la koyi k'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen bila ka t'u kari nin na nganamu don sira a n'a bɔ sira la n'i donna ko la nganamu na n'a jɛlen tɛ n'a ko nana jɛ bɔjɔbate i bɛ bɔ bɔda de fɛ bɔda min n'i bɛ lebu a ko an bɛ don min na ko bi Bafo bɔjɔbate k'a dɔn karamɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔsi karamɔgɔw ye u k'an ka fo ka wale ɲuman dɔn bɔjɔbate sabula baara k'an ka kɛ kɛcogo min na taamaw k'an ka kɛ kɛcogo min sɔrɔsi minɛnw k'an ka don k'a la saka don n'a nɔnɔw bɔjɔbate u ye arrangement dɔ sen la dɔrɔn u sina ka sari ka bi ten ni man kɛnɛ n ko o dɔw bɛ taa fɔ kilo 15 la voilà ka sɔrɔ u ye visite fɔlɔ minnu kɛra a fɔra ko fɛn d'u la bɔjɔbate n'i taara yen olu b'i visite n'i ye dafasagɛla kɛ i k'an ka baara ni ayiwa taama ni fini minnu don n'o dir'i ma ka ban a bɛ dɔn k'a fɔ hakaja i ta cogo t'i bolo nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ni ka bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don ko kura info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction karamɔgɔ Daba Tunkara a ko min ye Mali ani Konowari ni ɲɔgɔn cɛ fasiriba ko an ka to sira tɔ guwan karamɔgɔ Daba Tunkara Konowarikaw ka sɔrɔsikɛ cɛ 49 o bɛ anw ka jamana kɔnɔ a bɛ an ka jamana kasobonba kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara nin y'a kalo 1 ani ɲari ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye nkalon a b'a don ɲa a ta dugusɛjɛ ɲa ayi a ko Mali de bagara Konowari ma wa karamɔgɔ Daba Tunkara ko k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la ko Konowarikaw n'a bɛna kɛ gɛrɛntɛ fɛn fɛn ye olu de kɔni bagara an ka faso Mali ma sabu Malidenw ma wuli abada ni ka taa Konowarikaw minɛ u ka jamana kɔnɔ a ko ni cɛ 49 karamɔgɔ Daba Tunkara u kun nana mun de ɲini Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ yamaruya sɛbɛn t'u bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin ko in ye a bɛ ka kundama wɛrɛ sɔrɔ sabu Konowarikaw ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara délégation belebeleba dɔ wulila alisilamɛ minnu bɛ ka taa bila au conseil la Maliden minnu sigilen bɛ u jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ Daba Tunkara ko maa ti da kunnandi dɔn u b'u da don a ko la u da ɲuman jango bɛ se ka bila tabarikala sɛbɛnnikɛla ko maa min nana a bɛ t'i jɔ fo maa 60 la karamɔgɔ Daba Tunkara u nalen u y'u sigi ka jateminɛ kɛ Mali alisilamɛ tɔn ɲɛmaaba n'o ye Sheikh Ousmane Madani Sherifu Ayidara u taar'o la kuma ɲɔgɔnya u bɔr'o fɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara min ye an ka jamana premier ministre ye i b'a ye k'a fɔ maa min bɛ ka Sukali Kokala Mayiga nɔrɔ bila n'o ye colonel Ablaye Mayiga u taar'o fana la kuma ɲɔgɔnya primature la u ko min kɔni olu b'u dantigɛ o tuma min ye u ka jamana masakɛ o m'u bila ka na dɛ nka olu yɛrɛ y'u sigi k'u miiri fasoden ɲuman yɛrɛ kɔnɔ Mali ni Konowari anw ye kelen ye Mali ni Konowari n'i ye jateminɛ kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye an ka nafasɔrɔ siraw bɛ ɲɔgɔn kun abada furuku ka taa bila kɛlɛjugu tasuma la o man ka wuli ani ɲɔgɔn cɛ o tuma olu b'u da ɲuman don a la ɛlɛ ni Mali ɲɛmɔgɔw bɛ se k'u bila cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye o kuma in fɔlen i b'a ye k'a fɔ colonel Ablaye Mayiga ale kɔni y'a lamɛn a y'a yira k'a fɔ baasi t'a la aw nana ci mun na a diyara n ye o tuma Mali ni Konowari an bɛɛ ye kelen ye a y'a fɔ cogo min na o dongo ye nka min ye nin baara in ye a bɛɛ kiiritigɛlaw ka bolo kan aw ni an si jɔyɔrɔ tɛ nin ko la bilen an b'an sigi k'olu makɔnɔ ka tila u ka baara la n'u tilala tuma min na karamɔgɔ Daba Tunkara
bɔra ni min mɛn'u da kɔnɔ o kuma baara kura min kan ka kɛ o bɛ bolo da ni o ye sɛbɛnnikɛla ko min ye info matin ye o ye dalasumunsumuni kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ maa caman y'i kankɔrɔ ta karamɔgɔ Dabatungura dɔw y'a yira k'a fɔ a ko min kɔni kɛra Amadu Aya Sanogo la karamɔgɔ Dabatungura ko kan ka to malidenw kɔnɔ i b'a fɔ ko kilisi deli de kɛra ni ka Sanogo sɛgɛrɛ o kuma k'a ko labana cogo di o kuma min ye kolonɛli Asimi Goyita o kuma k'a tulo gere nin ko in na karamɔgɔ Dabatungura k'a kana maa lamɛn a ye baara min nun don k'a ka taa n'a yɛrɛ ye fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ min ye kiritigɛlaw ye f'u ka tulo ka baara la k'a kana maa si lamɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔw fana y'a yira k'a fɔ ni kɔnɔwarikaw ye hakilina ɲuman ta ni kana Mali kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura tuma min na min ye UEMOA ka taa bila CEDEAO la u ye jagoya sanction ta ni ka Mali sɛgɛrɛ o kuma ko nin kɔnɔwari diinɛ tigilamɔgɔw o kuma k'u tun bɛ yɔrɔ jumɛn na u hakili tun tɛ Mali la o don kama wa Mali k'a to a kelen na kalo 6 kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura ni ka diɲɛ datugu an da la o kuma mun na ko kɔnɔwarikaw ma wuli o don kama ka na an ka jamanakuntigi la kuma ɲɔgɔnya ka taa farafinna jamanakuntigiw la kuma ɲɔgɔnya ni u ka jagoya dabila Mali kɔnɔ ka Mali ka dayɛlɛ o kuma k'u tun bɛ min sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura maa minnu ye nin kɛ karamɔgɔ Dabatungura min kɔni ye kolonɛli Asimi Goyita ye e ko a bɛ n'u lamɛn de u y'u ka kɛta kɔni kɛ u kan ka min kɛ sabu nin ye fasoden ɲumanya baara ye nka min kɔni ye kuma laban ye karamɔgɔ Dabatungura sariya laban o bɛ malidenw de bolo a ko min ye maa 49 ye karamɔgɔ Dabatungura ni nacogo ma dɔn u la a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di jamana min bɛ n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo jamana min bɛ n'a ka kɛlɛkɛcɛw y'a ta ye ni kana ɲɛdɔn tɛ k'olu sigara ko mun na sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛna kɛ misali ye ni k'a ɲɛsin diɲɛma ma karamɔgɔ Dabatungura ne nin ko in n'a datugura tɛ k'a ban ten maa wɛrɛ bɛ tila ka ɲɛdɔn kɛ Mali la sini ma o kuma nin ko in n'a sera ni ka kiritigɛlaw bila u ka baara la u ka ni maa 49 k'u datugu kasobon kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura ko maa wɛrɛ tɛna wuli diɲɛ kɔnɔ bilen ni kana ɲɛdɔn kɛ an ka faso Mali la kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli don Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ n bala tɔgɔ bɛ di Bɔjabate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Malien dépendant Bɔjabate k'a dɔn hali bi a bɔ sɔrɔdasi kuma sɛbɛnnikɛla ko i bɔra ka nin min fɔ sɔrɔdasi cɛ 49 nacogo jamana kɔnɔ o de kɛra sababu ye u ka degun sɔrɔ n'u bɔlen Kodowari Bɔjabate ni nacogo ɲɛna ni nana sera Jelenga Bɔjabate k'a dɔn dɔndi la i tɛ ɲininka sɛbɛnnikɛla ko nin cɛ 49 kuma bi sen na i k'a dɔn sabula jamana sariya bolo du nɔfɛ ngo n'a tɛbɛ sɔrɔdasi min ye Kodowarikaw ka sɔrɔdasi 400 ani 25 olu cunen filɛ Mali kɔnɔ nin ye Tumutu dɔndu la u ma ɲininka Bɔjabate k'a dɔn jɔrɔ t'u la sɛbɛnnikɛla k'o sira jɛlen don sabula u ko min ma kasiki bilen Bɔjabate u nana o kutumu de kɔnɔ utikalo tile 20 tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ avion kɔnɔ Kodowari gangan ka t'i cu te Tumutu gaki Bɔjabate k'a dɔn ka bɔ avion kɔnɔ k'u ka baaraw daminɛ sɛbɛnnikɛla ko ni nacogo ɲɛna ni kuma fɔlen don fo awɔ mɔgɔw k'o de faamu bi ma kɛ 49 in kan n'o tɛ 425 ka caw ye sɛbɛnnikɛla ko ninnu nana nacogo min na a sɛbɛnfuraw kɛlen don u nana sira min fɛ o donnen don u kan ka na baara min kɛ o donnen don min ye cɛ 425 ye Bɔjabate k'a dɔn awɔ nin ye bataillon kelen de ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u bɛna Mali kɔnɔ yan u bɛna to yan k'u ka baara kɛ a bɛ kalo caman bɔ u tɛ maa si ɲɛsira la maa yɛrɛ t'u lajɛ a ko nin maa 425 sɔrɔdasi Bɔjabate olu nana bila olu nana fara maa 225 ka Kodowari sɔrɔdasiw la Bɔjabate k'a dɔn ninnu bɛ Tumutu mara de la u bɛna baara kɛ a bɔ Kasibile ka kutumu de kɔnɔ jɔnni ye olu tɔɔrɔlen ye jɔnni ye mankan y'u nɔfɛ jɔnni ye gɛlɛya y'u nɔfɛ sabula u nacogo an'u nana sira min fɛ o donnen don o bɛna ka san kelen baara de kɛ Mali kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Kodowari sɔrɔdasi yɛrɛ min bɛ Mali kɔnɔ Bɔjabate maa 650 kabini mankan in daminɛna Mali kɔnɔ don min a bɔ sɔrɔdasi bolofara min bɛ yen n'u k'a ma ko Kasibile u b'o kutumu de kɔnɔ muso ye maa 25 ye i k'a dɔn u ka jalatigi maa 50 b'a la sɛbɛnnikɛla ko u bɛ Mali kɔnɔ i k'a dɔn dɔndiw la u tɔɔrɔlen tɛ u degunnen tɛ maa t'u yɛrɛ ɲininka u nalen don baara min kama o sɛbɛnfuraw bɛɛ
kunnafoniw dilen don Bɔjabate k'a dɔn a wulikajɔ bɛɛ lajɛlen a wa ɲɛnɛbɔlen don sɛbɛnnikɛlaw ko ni maa min ye minisima ka bolofara ta Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ u n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ kutumu kelen kɔnɔ nka olu jabalaba o ye Tumbutuden ye Bɔjabate k'a dɔn nakun ye Bamajɛ wale kɛlɛli ye sɛbɛnnikɛlaw ko ni hakili b'a la i k'a dɔn a wa bingani dɔ kɛra minisima yɛrɛ ka waati la kurarikaw ka sɔrɔsi kelen tora a la a don Mali ye hinɛ minɛ kɛ ni ka dugawu kɛ sɛbɛnnikɛlaw ko nin bɛɛ ko min na Bɔjabate y'a dɔn ko ni o gɛlɛya dan tɛ nka min ye cɛ 49 min ni gɛlɛya b'olu nɔfɛ bi Bɔjabate a kan ka faamuya k'a dɔn k'a fɔ jɔnkala u nacogo ma dɔn u nana k'u min na u dɔn dɛ kuma min dalen bɛ k'u sɛgɛrɛ ko mercenariat Bɔjabate maa bɛ se ka kala tura kan sabula i kana avion fila la maa 49 marifa bɛ avion kelen kɔnɔ e yɛrɛ bɛ avion kelen kɔnɔ a k'o ye ko ye ko min n'a dibi ka bon kosɛbɛ an ka jamana ɲɛmaw olu kɔni ka wulikajɔ ni cɛsiri Bɔjabate o de ye ka ko in ɲɛɲini nka a mana tigɛ Dawu Dadala jamana in fila bɛɛ lajɛlen fan fila bɛɛ lajɛlen b'i sɔn jango kunnafoni di sira minnu bɛ yen n'o ye réseaux sociaux ye malidenw ka fanfɛla la anw yɛrɛw b'an sɔn Korowalikaw yɛrɛ fana b'u sɔn Bɔjabate k'a dɔn faamuyali de kan ka na jamana in den bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ko in ka to fa makunda i bɔra k'a fɔ min ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye olu kelen bɛ ka wulikajɔ bolo da Bɔjabate sabula Korowalikaw ka awa ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw nana u ni Usumani Madani Serifu Ayidara ye ɲɔgɔn ye Bɔjabate k'a dɔn n'olu farala ɲɔgɔn kan k'u daɲuman don a la a ka ca Ala fɛ i k'a dɔn ko in a bɛ sɔn ka sumaya sɛbɛnnikɛlaw ko yan'a sumayali cɛ wulikajɔ minnu kɔni kɛlen don awa bɛɛ lajɛlen kan ka faamuyali de sɔrɔ min kɔni bɛ se k'a to ko in bɛ nɔgɔya cogo min na a kana gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan Mali ni Korowari ye fa kelen ba kelen ye jamana kelen don Bɔjabate hali ni awa faamako y'i bɔ a la n'i ye jamana ninnu da k'a lajɛ an ka sɔrɔw a n'an ka awa hinɛ a bɛ ɲɔgɔn bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ Jakite an ka taa Sim market la ACI kɔnɔ i k'a dɔn Emile Bamana an ka taa an ka boisson a n'an ka sugujiraniw ɲimi karamɔgɔ Batungara naam bala tɔgɔ bɛ di Bɔjabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Mahamani Ture Mahamani ko a bɛ ne ka waati bɔ min ye Bamanju ani Jugu Sago i k'a dɔn u talen bɛ gɛlɛnkɛ da awa Gawo sira la Bɔjabate k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ min ye lakana tigilamɔgɔw ye u kelen bɛ ka dabali tigɛ min bɛ se ka to mɔɔw bɛ lafiya Douanzan Bo ni Gawo furanjɛ Bɔjabate k'a dɔn yen gɛn bɛ Katanga ye a bɛ ne ka kalo bɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn samiya in na Bamanjuw kɔni u bɛ taa kɛ bɔli ye ka sin ka don ten ka bɔ ka don sɛbɛnnikɛla ko min ye transporteurs ye camion batigiw u n'a nɔnɔ minnu bɛ bɔ Bamakɔ k'u kun da awa Gawo kan caman sirannen don awa bingani kana taa k'u kan sabula kɔsa in na u kun ye janfanjugu min kɛ Bɔjabate a ye maa caman sira min kɔni ye o ko laban ye a kɛra sababu ye Gawo yɛrɛ gɛlɛya caman ka don Gawokaw fɛ yen sabula fura yɛrɛ o tɛ ye ɲɛna bilen Gawo sɛbɛnnikɛla ko mobili caman bɛlɛnnen bɛ Seware i k'a don sirannen don n'u ye sira minɛ Bamanjuw kana taa bi u ka sira la ni k'u bɔ nin nu in na walima k'u ka minɛnw jeni o de kɔni nana ni gɛlɛya yɛrɛ barikali ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye hakilinaw bɔ k'a bin min ye kulekan ye o bɔlen bɛ Gawo sabula Bɔjabate i k'a dɔn awa jango Douanzan ni Ombori ni ɲɔgɔn cɛ yen yɛrɛ de kelen bɛ balawu da ye a ko dɔgɔtɔrɔba min bɛ yen ni o ye ayiwa Ansun Abdul Ansun Abdul kura tigɛra ɲɛtɛ yelen de dɛ an ka torsi minɛ Bɔjabate i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔba min n'o bɛ ayiwa pharmacie n'o ye pharmacie kuntigi ye o y'a jira k'a fɔ ni fa bɔ k'a bɔ ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min na u tɛ da u ma Bɔjabate sabula nin ko in bɛna tɔ sen na o de la u bɛ wele da kɛ ni ka dɛmɛ ɲini i k'a dɔn Dumasana nafaji maa ma bɛ kɔ dawolo in na hali ni maa min den ye Bɔjabate ji ka ɲangata an bɛ kisi a ma cogo min an k'u dɛmɛ buruwɛti piki ani pelu n'o tɛ n'an sera ka machine belebeleba in sɔrɔ min b'i daturu bɔgɔ la k'a sari n'an sera k'o sɔrɔ Bɔjabate o bɛ diya an ye nin ye fasoden ɲuman baara de a b'o kɛ nin ka ɲi dɛ wa nin denmisɛnw n'i y'u ye nin baara in na k'a daminɛ sɔgɔmada fo su fɛ cɛmisɛnw ni npogotigiw
k'a kɛ ala kama an ka sigida ka d'an ye wari ko tɛ foyi ko tɛ maa o maa n'i bɛ kunnafoni yɛrɛ ɲini i bɛ se ka weleli kɛ 79 56 98 24 walima 96 23 11 40 ni daba tunkara ye ɲɔgɔn ye i k'a dɔn denmisɛn ninnu b'o juru i la o tuma Batuli Ɲani i k'a dɔn denba ɲuman Batuli Ɲani ni maa min b'a dɔn a k'a fɔ a ye ko Dumasara nafa karamɔgɔ daba tunkara an bɛ foli ani tanni ta ni ka arajo fafege sɛgɛrɛ a bɛ bila marabolo la o tuma u b'u ninnu tora an na waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dugu 130 ni kɔ o ka ɲi directeur du programme n'o ye Zendaw ye karamɔgɔ an b'a fɔ n'u ka association dɛmɛtɔn président ba Yaya Blanchet Daw an bɛ dankɔrɔba in fɔ n'ale chef escadron Lasine Tamba Keyita commandant groupement territorial des gendarmeries Bamanko min ye kan 1 kɔnɔna ye karamɔgɔ daba tunkara an b'a n'a ka cɛdenw fo wuli